mina fɛn fɛn bɛ a bɛɛ i b'a bɛɛ la. Ka ne la nɔgɔ ka fɛ k'e bɛ ne labila I b'a bɛɛ la ko. Non ne tɛ jɛn ne mara na ko sugu ye dɛ kana na ne y'i ta ne y'i ta ne b'i ta n kelen ka ma dɛ ne y'i ta. Karamɔgɔ e ba sɔnna ka taa yɛrɛ di karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ de mɔgɔ sɛlɛma ye. I kuma dɔn nɛ. Karamɔgɔ tɛ mɔgɔ sɛlɛma ye wale bi lɛ. I bamuso kun man ka taa yɛrɛ di karamɔgɔ ma. Cɛ tɛ dɔn ka ban dɛ. Bi aw ka di a bɛ se ka kɛ sini aw man di. Donc n'i y'i kɔrɔ bila a ye dun. Awɔ kɔni. Sini est-ce que e bɛ se ka taga? Bon karamɔgɔ. Men ken ke cogo la sisan ni ala sɔnna fo ni ko ka kɛ n sago ye de. Bashita la be. Awo. Sei. Ko mi furusiri ni fongera. Awo. Ko mena wuli kana fla fo ye. Awo. Ya glito yere la. Oya. Furuna kodo. Awo. Dimini ne nyogono domla. Awo. Tigana madu ni che. Foi madu ante. Awo. Yene la do era ni damela. Awo. Akadi inani ga furula. Ya glito yere la. Aya. Furu te kilkelen ko. Awo. Chen do isu ni gulo ko. Awo. Mo bi don to mna to seraka. Iki jato. Awo. Mogola bi mogo mana ya ke to chela ya ki singa furu Fana aya mfana be la dikando fu yi nga sombi yan fe ibi hakili to ala donc ibe nga ba nkon hakili la tigalendo yakili to so na yefe wa kadi miniro fana yakili to kadila parce que kadi ko iku kadi ayi i hakili to ala wa o kofe fana ne fe naliya iba neme
parce que ni muso ni furula ka ban ni be ne kɔni cogo la tanto a tɛ faamu ya mɛ I hakili to a la ya nali I b'a nɛmɛ ni be na fana I be karamɔgɔ wele walima I be n wele min be an b'o fana ɲɛfɔ n'o tɛ ni be to ka na yan nɔ kuma bɛɛ yɔrɔ bi mɔgɔw kɔni u tɛ ko ye dɔrɔn u b'a langali I ma ya ya kuma jara ni parce que ne kun bɛ fɛ waati min na ne kun bɛ kuma caman mɛn kuma caman fɔ n'ala sɔnna a ma I ye min fɔ n b'a kɛ ten mɛ nali nɛmɛ ni min bɛ dɔrɔn n b'i wele telefɔni na ou ni min bɛ karamɔgɔ wele telefɔni n'ala sɔnna a ma min ye kadi ko ye n'ala sɔnna a ma foyi tɛ don I ne ni kadi cɛ e ye ne lamɔ cogo min na ni fana taara k'i denmuso to ne bolo ne ka kan ka se ko nin damayira kɛ n'ala sɔnna a ma ni kɔni y'o kɛ o bɛ diya ne yɛrɛ ne dun jɔrɔlen bɛ o de la a bɛ kɛ inshallah an ka di Ala ma y'a mɛn nɔgɔya mɛn sira ɲini a sera o de kundu ok awɔ n y'a mɛn ni karamɔgɔ nana awɔ I bɛ n ka foli fɔ a ye awɔ ne kun bɔra aya n y'a mɛn ni a nana n bɛ ci fɔ a ye ne ko kadi don ne ka di ci sugu la a taara sugu la awɔ n'ala fana bɔra awɔ n'a nana ko ne kun fɔra kɔ aya n y'a mɛn I ni ce awɔ n bɛ sira ɲini awɔ k'an b'u fo k'an bɛn don wɛrɛ kalifa dun ye mɔgɔ sɛbɛba ne dun bɔra ka kuma min fɔ nin ye tan ko ni a ma digi a la ne yɛrɛ nin kuma nin fɔ ne siranna dɛ Mume. Mela ni fo. Ibe mfumna. Dumiga. Ebe mfumna, ebe mfumna. Ata dona sa. Ai sei. Me ishi dole manya. Ishi dole manya. Mo futa do ya. Ngo yete mia, anga tela siga. Korle be tewli gadne ma. No korle ta no bianga sa ube. Aish. Dongo lo kela bayina fa to la sa yena fe don sa. Aish. Netiga tefe. Itene do neti do. Yen non ti. Dumiga. Ne ko ipsiga tu ya. Ne be mo fe ka dumune. Ne dumune nge. Atuinge. Ko jiga dumune. Ne be gan su sigilo. Ita atui ko ngobi bu jano. Ne be siga chiga gila. Fatila. E mane baburado. Chem dongo be botene. Mbe fabo fatula ga do ile. E be klatun ki munuma ya ne koro ya ne bro. Eche. Abeke chem na ne de do. Che kusitigi. Ne rolo ne che. Mbe fado ile si gala je. Te je kala ma.